Radio Royal FM Sabu kan magaw awni sogoma lege kanya seki sanganya nani on tanan gushira en fait o wati kele kan magaw o fleni Lukman Sangara le ka montu balan wati na kalbenen ka fe o wati kele kan magaw fleni lasne tribe lasne wasulu ale ka montu bala somade na ka garage konnana o wati kilo flani Adaman Traoré Adaman Deni semana malu dengue ale ka montu balani wati na katimirin kan o wati kele fana so malaina o banga kuna funi o lase wati ko fo awiye lasi mukme sina clef plana buguni region Kucala region ani Sigaso o clara a haknandiula ami awla dona ka fo region fani commune min kakan ani cercle min kakan o dasero ma clef line Mali barakelaw ka syndicat UNTM olu kunye la ngini minge kabri wati timana na february kalo kile duru ni tegona bla kala gafe dawla ko amana se ka bo astrafe wuli ka jobe sina wala saw kala ngini siga sabati chumina to miyanga ufi amala dona ka fo kaduje kunungola nege kanya flat temene sanga binani anduru Mali ka sorasimu no be kangona na bikeru kan ni seinta dadigra ko sabe jadi kelaw ulula Patrick Ashi ale farima la fia kokura korbarka ka premier ministre o ni wati na be franci furakel nasrawla bakruba kuna fonu de flani kuna foni mini Karim Sibire na la se awma be so malaina ulambi do dongala ka bikle heredi awni nema ambi adam ne nanga sigida kwerawi kamisa kuyati ni la den kundo o ni ayi de fusro Elajo Ibrahim Kuyati ale ka lycée école sola kalan tunyele mana kajulu ka fe ka duye silila ko abena bo asomawla akara atura saba kasara la kuno akasutrali kera me nakara dangle du ka fe demsen kundo mi ni akadema dia tun sabatile ndu kosabe ambi awladona ka fo amba ngini zewana lamini balaje lenfe ambe kaje ka do dunga dem fitini ni alaka hinala alaka adironya sutrali kera kunungo akera dongelen dugu were ka adema yala abe clé de manwa bobbi la sigi kumbe sena buguni region Sigaso region ani Kucala region uka hakilna jiraw kenyona wala sa dantia uka ngabo samunu fe hanadu manye ka fo buguni karata region Kucala fanan karata region abe wajibiya ka dantia ulu kon gira kabri sisan o satkela o ye laski minke o jabi o wora jalla ka fo fami no ye Kucala region o ye cercle nani di Kucala ma ani commune binani ani woro buguni o ye cercle woro di buguni ma ani commune biduru ani kononton Sigaso o ye cercle sekin di Sigaso ma commune biduru ani nani fami no ye préfecture sous-préfecture no ye misala arrondissement o damase o kon ma foro ngani kuna fondira la gera sempre na akira Sigaso fe clé flyna o bayra ka fambe watim na comme si sa famille no ni o ye buguni region ani Kucala region ka para Sigaso region kan o keleme ka commune di region nunuma ambe ala dona ka fo bela gelen bi da ro do sisa ambe watim na comme si sa bayra ka fo o wa baram kumbolo dalembe wala sa danchaw kabo o koni danro o lu fole ne fle buguni o cercle nani o commune bi nani ani woro akato ni Kucala cercle nani commune bi nani ani woro buguni cercle woro commune biduru ani kononton Sigaso cercle sekin commune biduru ani nani ben keraw de la o gala sigini senfe Mali kweraw la to miyangaw fe kaduguje kunungo alamsala o pemi no to miyan kamembe no e sorati kawye bingan kelaw biro ka kaduguje kunungo la nege kanya fla 2h du matin o temene sanga binani ani duru amba ala dona ka fo bingan wala keraw tarabi kan ko folinkan
a dun an b'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasi kelen kɔni ni tora la ko nka labanna min ma o ye jadikɛla minnu tun ye marifaw ta ka yɛlɛ moto caman sanfɛ ka tila ka don mobili kɔnɔ ka na ko o caman kɔni kɛla bolokɔrɔnba ye maa min tora la o yɔrɔ kuruni na k'a bɛ t'i jɔ jadisi maa saba bɔɲɔgɔnko la. Buruntikaw fɛ yen Mali sɔrɔdasiw ale ni Force Barkhane o ye mɔni kɛ ka taa bɔ jadisiw ka kan dɔ kan o kan kofɔlen o ye a kɛ bafa ni kilicɛ ye fɛn fɛn ni o tun bɛ a kɔnɔna na o y'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'o bɛɛ kɛ bolokɔrɔma ye a nana ye k'a fɔ denmisɛnnin 9 bɔɲɔgɔnko o denmisɛnnin 9 olu de taara ye nin jadikɛla ninnu cɛma o kɛra sababu ye kabini denmisɛnnin kofɔlen ninnu minɛna n'a yɛrɛ k'a fɔ denmisɛnninw don teliya la o y'o o di lakana tigilamɔgɔw ma jandarmeri ma walasa o bɛ se ka bila bolo kan o ni kiri min n'o ka kan. UNTM ni ale ye Mali baarakɛlaw o jɛkulubaw ka tɔnda o ye wulikajɔ kɛ tɛgɛnɔ bila kɛra gafe dɔw la kabiri février kalo tile 5 san 2021 walasa o ka laɲini min o bɛ se ka sabati cogo min na nka a nana ye k'a fɔ o laɲini min n'o kɛra ni tɛgɛnɔ bila kɛra gafew la ko a caman ma se ka bɔ a sira fɛ walima a si ma se ka bɔ a sira fɛ Mali gouvernement y'a ja k'a fɔ wari kɔni tɛ yen wa ko o ka diya k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni wariko kɔni b'a la o ko wari kɔni tɛ yen syndicat kofɔlen ninnu fana olu kɔni jɔ jɔyɔrɔ de la k'a fɔ ko bɛnkan ye bɛnkan ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɛgɛnɔ bila kɛra gafew la k'u ka fɛɛrɛ kɛ kabiri sisan walasa fɛn min n'o ye hakɛ minnu ɲininen bɛ Mali gouvernement fɛ ko k'a bila sen kan n'o tɛ tɛnɛn nata in na ko olu bɛ baaraw bila o baara bila ko hali dan yɛrɛ tɛna kɛ a kow la sigikafɔ bɛ bi min ye juma ye lɛrɛ 2 bɔɲɔgɔnko bilalen bɛ walasa u bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa nin gɛlɛyaba in a bɛ se ka dufa cogo min na. Coronavirus a sɛgɛsɛgɛli kɛra kunun a nana ye k'a fɔ coronavirus ma ye maa si la Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na kunun o kɛra dabalibankoba ye ka d'a kan an bɛ waati min na comme sisan maa kun sirannen bɛ a coronavirus ye ka se degré min ma ko nka sɛgɛsɛgɛli kɛra kunun ko Mali fan bɛɛ lajɛlen na a nana ye k'a fɔ a ma ye maa si la kunun ko o jaabi kɛra o y'a sɔrɔ maa min kɛnɛyara ne y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sisan kɔni a bɛ t'i jɔ maa ba caman na an bɛ waati min na comme sisan. Amnesty International diɲɛ seleke naani ka tɔn min ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenw ka hakɛ kɔlɔsili ma o ye jalakili ta ka ɲɛsin terrorisiw ma Al-Qaïda maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka da kan ko u ye son dɔw minɛ waati tɛmɛnenw la an sɔngo mara la o minnu minɛna ko son kofɔlen ninnu maa 7 bɔɲɔgɔnko ko n'u ma min bolo tigɛ la u b'o sen tigɛ la ka tila k'u ta ka n'u bila wa ko u ye min fɔ a la ninnu bolo tigɛtɔ k'a fara k'a fɔ ni kɔni ye suɲɛli kɛ sariya la sariya kan ka min kɛ ko o de ye nin ye o siratigɛ la ko o kɔni kɛlen bɛ ka maa minnu minɛ ni o ye son kofɔlen ninnu ye o ye kelen sen tigɛ la k'a tɔ fila k'olu bolo o tigɛ ka bɔ a la. Côte d'Ivoire an b'a ladɔnniya k'a fɔ Côte d'Ivoire banako bɛ ka maaw siran hali kɔrɔbarikaw yɛrɛ kɔni sirannen bɛ nin waati in na Amadou Gon Kulubali ale banana ka taa Faransi a ma ɲa min kɔ Ala y'a ka kalifa minɛ a la o kɛlen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa min bilara nɔ na n'o bɛ tali kɛ Ahmed Bagajogo la ale fana sigira a ma kalo 8 bɔɲɔgɔnko bɔ bana y'ale minɛ ale taara Faransi ale tora o la n'a nana fɔ k'a fɔ Patrick Achi ale min fana sugantira tile 2 in na ka kɛ premier ministre ye ko farigan dɔ fana bɛ ale la farigan in kɛlen bɛ k'a sɛgɛn kosɛbɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw la n taara Faransi ka taa opération kɛ o opération an b'a ladɔnniya k'a fɔ a seginminɛ min kɛ ka na yali o de seginna o bana kelen de seginna tugun wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni minnu dira kabiri talata don joona o ye nin maa kofɔlen ta avion spécial la ka taa n'a ye Faransi ka taa a ka kɛnɛya ko jateminɛ kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ ni Ala ma ko kɛ bi min ye juma ye ko nɔgɔya donna kosɛbɛ Patrick Achi ka bana la ko a kan ka na kɔrɔbarikaw o fɛ yen bi nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko farigan in y'a minɛ cogo min na a ka ɲi ni a mana bi k'a tɛna se ka bali maa si la ka d'a kan ko farigan in cunna kan wa ko a bɛ Faransi nin waati in na furakɛli nasiraw la. Laginɛkaw fɛ yen olu ka seli kɛra kunun alamisa o fɛn min ni o ye Laginɛ jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a ja k'a fɔ u ka seli n'o ye selintini ye ko o bɛ kɛ Laginɛ fan bɛɛ lajɛlen na kununko a dun a fɔra cogo min fana na kɛra ten Laginɛkaw y'u ka selintini kɛ kununko Laginɛ o y'a sɔrɔ nanzaraw ka tɔnba Union européenne olu kɛlen bɛ ka jalakiliba ta ka ɲɛsin Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ma
a n'a ka gouvernement ko a laban ye min ye sariya kan k'u nɔ minɛ ka da kan ko o bɛ nin fɔ kuma bɛɛ Fatou Bensouda y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ farafinna yan olu bɛ ko minnu kɛ o kow ko o bɛ ɲinɛ o kɛlenw de kɔ ko ni i adamaden ɲɔgɔn walima i ka jamana kɔnɔden ko o ta k'o bila kaso la fo kana kɛ ko n'i bɛ minɛ kaso la ye walima olu ka adamadenya bɛ don bɔgɔ la ye i tɛ hinɛw la ko o siraŋanali min bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw la o bɛ ɲinɛ o de kɔ ni wulikajɔ bilala sen kan o la Cour pénale internationale bolo k'o bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko Cour pénale internationale ɲɛsinnen bɛ dɔrɔn farafinna jamana ɲɛmaaw de la wa ko Laginɛ filɛ nin cogo in na tan hinɛ kisɛ kelen tɛ Laginɛ gouvernement la ka ɲɛsin ŋaradabaaw ma k'o kɛlen bɛ ka o ka adamadenya kɔni sɛbɛkɔrɔ tereke nin waati in na Kalifa Hantar Libikaw ka cɛgɛlɛnba ye a ka kɛrɛfɛmaa 67 o y'o bila ka bɔ kaso la kunungo k'a jira k'a fɔ ko yafa kɛr'u ma ni jamana mako bɛ sigi ka fɔ la walasa kɛlɛ ka se ka ban an b'a ladɔnya k'a fɔ ko o wulikajɔ de bɛ nin waati in na an bɛ ɲɔgɔn bila yan san'an k'an ko don ɲɔgɔn na an bɛ laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an denmisɛnninw bɛ tali kɛ Kamisa Kuyate la Kamisa Kuyate ko ala ka kalifa minɛ la o don Sawara kasara senfɛ Zegwa yan o la an b'a ɲini Zegwa n'a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ ka jɛ ka dugawu kɛ den kofɔlen min ala ni a ka adamadenya sabatili o bolo kan an bɛ ɲɔgɔn bɛn n'ala sɔnna ma ni kunnafoni kelen kan bisi in na san'o cɛ o ye k'an bɛ di a k'an bɛ o waati la to bɛ n ka Sala Mamadu